bega ansini wati na malikono ani maliko kan dem sen fara mo ko ba kan foli be obere jerele amo la donia ka foko so le no aga television madide kan we malikuna foni.net tv comme nya fo etorumna dongo do ambe bo ka micro trottoir do ke wala saka awla kuna foni anika awla ni sonja o kuma kono ambal machena mso ambora kala madika foko CEDEAO mo na anga jamana konnala una na anga jamana kono kube na laje anga transition ko be torumna na sorola aba tabolo nyumana walma na ta tabolo nyumana vala donc o kuma kono andona malion kan amenu akinna nyingalike okoka kada ka malien do bolo ka foko CEDEAO ganali anga jamana konnala na fatal en fait parce que ni an yerete do ba fugu ni an yerete an mo shite siga anga jamana jo anyi anu nana ni an yere mason abeta voilà ante kuma dia tukuni ametaka mo nyini o hakilna tala o ne sita ne fa ni nyankuma avant c'est tara c'est seguir fam flel ke bagowi bon ne to ko Suriba Camara bon il va faire question man financière en fait anya mere ka foko CEDEAO mo ko banga dugu kono voilà ko anga chama chefanga ino ye transition ku bino ko takabolole ere akina mu nyokola ani nasoro ere bolo na kumbe CEDEAO la anga chama na kono wa surtout ni ko inka en fait bon en fait il faut comment me fane parce que au fana mano yera mate ni ata kala je o mano yera mate parce que fembe ordre code quoi et ma fama parce que ni ame ali mogo bini ka jamana kan e de ba droit da magni fe o te tiens parce que ni ma droit da ma droit tout bolo kana fe parce que là on sait ka foka mba fongo na kuntula na kumbula parce que là bon oni on ganya mogo de be kuma o le be autorisation duma o kana o le be se ka autorisation duma fene o kana na fene bon nous nana bon ni ko tabolo ma an ngani jia an ngani nga layini mi an ga jamana kono dunga faka sabati benga na nga jamana kono an ga layino ye mais na yere nyambala nuli nali be ka kana ni programme ye do an fane bala dilala ku alaka an kisu masiba ma quoi an bala dilula sono ka foko na kuntula na kumbula re parce que ne ko ma ko na kuntula nye galon tigede parce que ne tu na kundo ya famu parce que la umanu yere ye autorisation de duru ma kana bon lik mogo mu autorisation duma ku kana olu klene be se tuguni ngo ka autorisation duma ku ka ta ku janu ko donc o tene ka kuma fota ne ka be min ni ala fe bon dans sur na amerika an kama here kama ala ka here cha mais nous na amerika an kama bonne kama bon ala ka bonne segu yere mai an gani depuis ala an dan ka on ke malien yamba ala fo ala bargada ante kele do ante kele yere shidon bon tiens la mbala fo no e kala bargada mais ni joni koko be soro il va foko ala ni here soro foko ala ni bonne soro foko ala parce que am se ka fo gelam fle malika ni bo am se ka fo an yerete am se ka fo ala ka barado parce que ko kera mugola olu ko juguna on taye ya famo bon ni an fana ka gelata ka jatemina an fana ka gelare fana be do were fana ta sanfɛ ina fa be do fana ta duguma mais bebe kuma ni yere ka jamana de quoi ya famu sunangan me woram na bi am se ka fo malen be torolendo ma se fo er la ko am be torolendo ya famu an nem yere fla ka kumi fane ne re torolendo parce que munan torolente parce que munan torolendo ma go be la ini munan to golu soro donc jawa am ba fo kon torolendo ya famu an ala dele folo mu ye mali kono o dunga fa no sabatira bembena fenchama muno kono mais na fara ko dunga fa arrêter itse ka boal ka ti tawrola mogo mun ban fe an an olu te ka ben an yɛrɛ malien dama fana te ka ben bon donc i bɛ taa wɔrɔ jumɛn san a ko ka gɛlɛn dɛ y'a faamu bon kuma min kɔni tun bɛ ne fɛ k'o f'i ɲɛna o de ye nin ye ɲininka n tɛ se kuma la dɛ mais n fana bɛ se ka min fɔ n y'o de f'i ɲɛna nin ye tan quoi y'a faamu sinon an kɔni bɛ ala deli ala ka bɛn na mali kɔnɔ mɔgɔ mun nalen bɛ k'an fɛ k'u bɛ n'an dɛmɛ an kungo la hɛrɛma an bɛ ala deli ala k'an n'u kan bɛn mais n'a sɔrɔ nalen bɛ ni hakilina wɛrɛ min ye bɔnɛ ka na o la san ma ye an bɛ ala deli ala k'a bɔnɛ segu yɛrɛ ma ye sinon ne tɛ se k'a fɔ n ko nakun t'u la dɛ bɛɛ n'i ka baara don parce que an ye fantanw ye an tɛ foyi dɔn a ko la u nana ye an ma bɔ a kalama wa u bɛ se ka taa fana an tɛ bɔ a kalama mais komi tɔɔrɔ de b'anw ne kan tɔɔrɔ b'an ka jagoya f'an ka yira k'a fɔ k'an tɔɔrɔlen don et puis fana an fana b'o yir'u la fana mais an tɛ se k'a fɔ k'u ka taa dɛ an tɛ se surtout ne yɛrɛ ne tɛ se k'o fɔ parce que n tɛ foyi dɔn a ko la u nana ma bɔ a kalama wa u bɛ taa fana tɛ bɔ a kalama a tɔɔrɔ kɔni n bɛ se k'o de kun yanni ka to ala kana n'a ka na ye mais k'a fɔ ko ne bɛ se k'a fɔ n ko ouais nakun t'u la non n t'o fɔ
non t'o fɔ dɛ. Faamuyali sɔrɔli ka kuma la. Merci beaucoup. Ok. A diyara n ye. Merci. Ne fɛ ni ɲankuma. An b'an cɛ. Nse i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛbagaw ye. Ok, ne tɔgɔ Dramane Dambele. Faamuyali sɔrɔ olu la. Dramane Dambele. An bɔra kalama de k'a fɔ ko CEDEAO donna an ka jamana kɔnɔ. Voilà. Donc an tun bɛ ni hakilina ɲininkali kɛ o ko la ka da kan an bɔra kalama de k'a fɔ k'u nana genre an ka transition in k'a kɛcogo lajɛ. Voilà. Est-ce que yɛrɛ bolo u ka nali c'est nécessaire walima ce n'est pas nécessaire? Oui, bon, moi je dirais que c'est nécessaire parce que transition yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ an bɛ k'a ye k'a fɔ fɛn kun laɲini fɛn fɛn kun kɛlen don a si ma sabati a caman ma bɔ a sira fɛ. Donc CEDEAO ka nali kun ye intervention de ye gouvernement ni peuple ni ɲɔgɔn cɛ tu vois pour la bonne gestion. Donc ni o de don c'est nécessaire. Oui. Faamuyali sɔrɔ la. Donc n'o o tɛ dun? Bon, n'o o tɛ an b'a laɲini u ka segin u nɔ la. Oui. U ka segin u nɔ la. Puisque problème wɛrɛ b'an da la nɔ mun ni o si tɛ kelen ye quoi. CEDEAO ko yɛrɛ tɛ kelen ye quoi. Voilà. Ok, problème t'a la. Merci. Kuma ɲɛna. Ne bɛ i ni ɲankuma. Nse ni tile. Nse i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛbagaw ye. Ne tɔgɔ Maimuna Tera. Ne ye moto taxi bolila ye. Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. Faamuyali sɔrɔla o la. Ayiwa Maimuna Tera, an bɔra kalama de k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw donna an ka jamana kɔnɔ. U donna an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka n'a lajɛ an ka transition n'a sɔrɔla a bɛ cogo min na. Voilà, n'a sɔrɔla a kow bɛ ka k'a ɲɛma, n'a sɔrɔla voilà, i y'a faamuya. E yɛrɛ hakilina ye mun ye? Ne yɛrɛ hakilina ye min ye CEDEAO ko la, mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na jamanadenw kunkan ko kuma kɛ kɔ. Ne kɔni bolo yanni an ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ quoi. Donc maliyɛnw ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ ye fɔlɔ quoi. Yanni mɔgɔ wɛrɛw k'a ɲɛnabɔ. Ne yɛrɛ bolo o de ka ɲi. Donc CEDEAO ko la ne ka hakilina ba tɛ CEDEAO ko la mais ne hakilina ye maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan de parce que n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ da kelen fɛ. Donc o de ye ne hakilina ye. Faamuyali sɔrɔ o la. Kuma ɲɛna. I ni ɲankuma. Ba nse. Nse i bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛbagaw ye. Ne tɔgɔ Alu Kante. Alu Kante, faamuyali sɔrɔ o la. Ayiwa Alu Kante, an bɔra kalama k'a fɔ ko CEDEAO donna an ka jamana kɔnɔna la. U ko k'u bɛ na an ka camancɛ fanga in kɛcogo lajɛ. E hakilina ye mun ye o ko la? Bon ne hakilina ye mun ye bon ni jamana kɔnɔdenw kumara mun kan baara bɛ se ka kɛ n'o ye quoi. Mais ne kɔni hakili la kɔni bon a kɔni a changera quoi, jamana changera parce que dɔ bɔra binganni na sisan quoi. Awɔ. Dɔ bɔra binganni na? Awɔ. Donc nakun bɛ CEDEAO la? Walima nakun t'u la de? Bon ne kɔni hakili la ni jamana kɔnɔdenw y'a bila cogoya min na o do quoi. O de do. Problème t'a la. Kuma ɲɛna, merci. Ouais, bon ça va. Ne fɛ ni ɲankuma. Bon. I bɛ se k'i yɛrɛ fanfɛli kɛbagaw ye. Bon. CEDEAO mɔgɔw u ka nana ɲɛna parce que transition kɛcogo man ɲi. Bon, sɔrɔsiw b'a la ka baara kɛ cogo min na o baara kɛcogo man ɲi. Donc ni CEDEAO mɔgɔw nakun de ye u k'u baara kɛcogo dilan k'a ɲɛ. Bon, u nacogo ka ɲi. Bon, n'u nana k'u bɛna sɔrɔsiw fana bisi ka sɔrɔsiw décourager kɛlɛ la. O tɛ bɛn a ma dɛ. Donc an b'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ u kana u k'u dɛmɛ transition bɛ se ka ɲɛ cogo min na u bɛ se ka élection kɛ cogo min na surtout élection kɛli o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye parce que ni élection ma kɛ mankan bɛ sɔn ka bɔ a la quoi. Donc n'u nakun y'o ye donc u nani ɲɛna mais n'u nakun ye dɔn ye u n'anw population an bɛ kari ɲɔgɔn na dɛ parce que an tɛ se ka t'u ma k'an ka sɔrɔsiw minɛ k'u bisi donc k'olu bali kɛlɛ la bon n'u y'o kɛ kɔni mankan b'a la o tɛ bɛn a ma quoi. Donc n'u kɔni nakun ye élection kɛli parce que o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye parce que ni élection date sera ni élection ma se ka kɛ politiciens ni sɔrɔsiw bɛ kari ɲɔgɔn na o mankan dun mɔgɔ t'a dɔn o bɛna laban cogo min na
Voilà, on a pas mal. Merci. Merci beaucoup. Ne ba ni nyankuma Nse bisigi da fan flel ke boy ne tɔgɔ ye madame Dumia Fatou Ɲambele. famiyal sɔrɔ lola ayiwa ne ba an bɔra kalama ka fɔ ko CEDEAO donna an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ nale an ka transition n'o y'an ka camancɛ fanga ye n'a a ko bɛ cogo min na e yɛrɛ bolo est ce que nakun b'o la walima nakun t'o la ni hakilina ye mun ye fɛnɛ k'o d'a kan. Ayiwa CEDEAO ka nale an ka jamana kɔnɔ an bɛ ala deli n'an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ ala deli dɔrɔn de n'an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ ka da ka fɛn min don an t'a réseau kɔnɔ minnu b'a réseau kɔnɔ olu de b'a dɔn n'u ka kan ni nale ou bien n'u man kan ni nale donc n'an kɛnɛmamɔgɔw kan bɛ kuma o la an bɛ nkalon tigɛ. Nka ne ba e yɛrɛ kɔni b'a kalama jamana tun bɛ cogo min na sani camancɛ fanga in ka daminɛ est ce que e bolo changement donna a la walima changement ma don a la walima an bɛ cogo foyi ma don jamana in na. donc nakun bɛ CEDEAO la. donc nakun b'o la. parce que u nana o de kama o. n'u nakun y'o ye n'an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ. amina ala ka jɔ. amina yarabi. ne fɛ ni ɲankuma. N b'a yɛrɛ tilenna. ɛrɛ i bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛlikɛbagaw ye. N tɔgɔ ye Dramani Konare. N ka baara ye boulangerie baara ye. faamuyali sɔrɔ la ayiwa an fa an bɔra kalama ka fɔ ko CEDEAO mɔgɔw u filɛ an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ na an ka transition kɛcogo lajɛ e hakilina ye mun ye o ko la. Bon ne hakili la u nakun ɲana nakun b'u la parce que depuis fanga ma bi u ye seɲa 4 wala seɲa 3 kɛ yan o bɛɛ kun tun ye jamana a kana tiɲɛ bon ni o fanga bira transition min sigira min b'a kunna a ye fɛn caman fɔ k'a b'o kɛ mais ne kɔni hakili la fɛn o fɛn fɔra a kelen tɛ yen min kɛra wa a kelen tɛ yen min bɛna se ka kɛ a fɛ parce que su min b'i diya i b'o dɔn depuis wula fɛ. ok kuma ɲɛna ne fa i ni ce. Anba a yɛrɛw ni ce. ayiwa an filɛlikɛbagaw a yɛrɛ bɔra ka maliyɛnw ka kuma lamɛn je pense que u ka réponse y'aw satisfait kosɛbɛ halisa an bɛ continuer an ka recherche fɛ an b'a fɔ ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.